inshallah ka don doro ka kuna fun tilmani do di o femini mo yan blokoro la gwana yo kosebe o ka bi barin ira kun balaka kan femiye a kun tala ka sorfo sisa o ala sona ambulo daraka no de anga bete barafla al sene do ta dilane de o nim bete barafla kun ta ya dande la ko tilmani o ala kun bayira sagola o jombi nyine ke ala de bi jabili ke o me fendo be kuma namne ne hakika soro ala ka kinyeye o a bara farfati saki mine comme ne tay mi dron ni femi wati be a fon bi soro o ne farti fa ala o menakra comme wati mi a fon mankera nabi ato hakili maka fon nyine fo ni fon be farala nyonka ninde tilmani mama e fayda kunta don ki be fayda kunta don ki ba lame ki ba ka video lame ye tilmani me afe o ninde anga tilmani bete barafla o menin bete barafla na labena ka ba warde benin be kono na dlena ka ba warbiye de bibla kono kekumbi ola lemoro emi minka o ye duntay lemoro de bi minka o ye mutay al sasan watla ne bado bala kan lame min ko ale minya atala le datse ko fo mogoy o ne kande fayda kunta bi min fo o de kande min bitamene mogoce ne kamedron min minata bana hakika min soro bare mi be 41 jours de ma dunta ibo dun sogoma muta ibo mu wulafe no ilimoro de wala ma shufe yani kada o mami mo bi nye soro la ibi feka soro ke ma fi bi war bene to makunta todo ma fo jino bi wardi masukono ne todo ma fo shaki bi fa sukono kadima ne tani shido me ne bi min dodro ni yake alabi son ka sababu do nati kela musola 41 jours kono e ba fo ko alhamdulillah rabbil alamin ma fi bi milliard soro ma fi bi yorobe ka wari metle binande kelen kono ni ninta o ere ba kanu ka sigi ka dowere nyine ala tuguni ode kama ala sono do yin tawyere u ya ta musoyi ka ta donuye ka ta teruye o ka hereb ska se mawo ma manatke hera soro no bi do soro be tilmanita ninde feda kunta ka tilmani o tilmani mi ni mami jatemena ke 2023 anga boake sigila sera beteni a desara boake kono akumita san Abidjan yoro mena a desara parce que don dola ni a den keme saba nana a den keme nana den keme duru nana tile saba kono a den keme duru a bebi furanka ba alabana na kasara bete ati soro boaki tuna ati soro Abidjan tuguni fo an labana ambi chide bila kana ba mali ba kono noye bomako yi akumi do kilo biduru boyero akumi charger odela kata di amma bomako akumi saka wa keme million ambado sara betela min nyata u masaw be u ye hakika soro kan nafa soro fo do ira ko kulu ta safe uloti fayda kunta ka bara wera ka tunni telmanite o do na tola mena nyefo ka wala ka mena wati na ka jira bela ka fo telmani anya bara ski senga o ni ala na ala kira sono shini abangona ira bete bara kema kan ka nyugon soro anfe amena labe minu nyiri ne ka fu ta kalabe minu bi malekoro minu bi Abidjan minu bi Senegal minu bi Lagine minu bi Gabon foka ta se ma minu bi France ni Amerique ni Espagne na parce que tilmani bi ta Europe ango ale de la bebi se ka ke ale bina fo téléphone chargeur do be o bi do téléphone bella abi téléphone be marché tilmani bité kafiri bi se ka ta islam bi se ka ta bi selindishu bebi se ka ta ka mo fo ni soro iti bara la ka bara soro sara jolenti boloka sara jole soro bolla wari yerti sigi fiyo ka bolla wari sigi nafo e ba nyini chogomi o de fleni wa ambani na maaminu mena soro zeina alaka kuma baraka alaka kuma nafai ali sura duna do shiranfe ana labla ninde ne farai ma do tay shino kan ka ci ama dot maka jira bela do kanu bo min yoro ka ja min yoro ka suru o ko telemani mi mo ko malaka nyingal ka yala bara dabla la wate ke tugun wa kanya sigi singa parce que ne do yere nyugo ba ko feyda kunta ti bara foyke ni bete bara flami akala na gindo nyama hakika do nyedo ni yake iba nafasoro ma ba nyin ala fe an ma minu garsga bu nyugo mbolo ala matura anulu ka nyugo soro telemani ko yinkunga amba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yani telefon katige o ka fo bey watimna ayan blokoro la senga ka fo a feyda kunta kala ne dogo ko we nafasoro ne korake ato we nafasoro
nderke do ya to na fasoro na kuma labe o kan dlo koro logan o sisa mi na ko skira senga ma mi ku welel ke ko fo ot me bi jije ka saki tasoro o nata zena fana na bana o absaka na soro jona tukuna wat na saka soro ala de bodo ot man ne ko ne medika doron ot man ni kan ka do ni labe ne ribido ni malabe fana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu